quoi Orange Mali ka dɛmɛ awɔ Orange Mali an ka téléphone do awɔ Moro k'i fo a diyara n ye k'i waleɲuman dɔn a bɛnna ma mantɔrɔ si tɛ yen kɔni an bɛ ala tanu sanga ye marhabani kɔri baasi tɛ yen an min ka kɛnɛ tɔɔrɔ t'a la denmisɛnw bɛ di tɔɔrɔ t'u si ahaba alhamdulilayi alu bɛ k'i kan do wa awɔ alu ka bɛn do a m'a fɔ ten ɲɔgɔnlaso boliba a b'a yɛrɛ nɛgɛn de o kɔni b'a yɛrɛ girin de o tɛ ka so girin dɛ o b'a yɛrɛ girin ala k'an kunna ja Amin. ala ka sababu ɲuman na Amin. Moro ka filɛbaa ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'i ni la sɔgɔmada in na nɛgɛw kɛrɛfɛ bɛɛ awɔ anw Tarawele lakaw bolo awɔ Batɔma Tarawele kane tɛ bilen dɛ Tarawele musokɔrɔba ye Tarawele ne yɛrɛ tɔntɔn ye ne ye Tarawele karisa ye Tarawele awɔ o ye Tarawele o non ça c'est au complet a banna donc changement de jamu ça c'est Tarawele au complet awa Tapili Touré awɔ Moro a tɛ o féminin o don ale bɛ réalisation na awɔ Difu la Bouakari Jara Bada kosɛbɛ ale bɛ Jamadugu kunbo kɛfa k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila o tuma ka dɔ service marketing la sa Marindaw bɛ yen ale ni Tangara awɔ ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn i yɛrɛ don mantɔrɔ si tɛ la kɔni an bɛ ala tanu tiɲɛ yɛrɛ la montage la Zibrahima Kɔnɛ olu n'u ka jamakulu olu bɛ yen nɔ i bɛ fɛ ka dɔ fɔ n kasike ma kana fɔ dɛ i bɛ fɛ ka dɔ de fɔ n kasike ma kana fɔ dɛ a bilama i bɛ fɛ ka dɔ de fɔ n kasike ma ni filɛbaw ye sɔmini la o yɛlɛ bɛ ci kolo kan mi a fɔ n'i ye ma ka dabele fo ɲɛ dɛ i b'ale de fo ɲɛ ale de filɛ ka n ka foro kɛnɛ siɲɛ k'a ji ta n'a ka daba ye i wololofa n ko ni ma to k'i bonbonsi bila de ka tila ka kunni kɛ ara ye ko n'i y'a gana ta kolokotɔ a ma ɲi wa k'a ka ɲi sa ko nka k'a bɛ mɛnɛmɛnɛ de ale tɛ mɛnɛmɛnɛ ne fɛ ale tɛ mɛnɛmɛnɛ ne fɛ de n'a t'o fɛ n b'a dabila kɛ a nisani kunsigi fana a gasagilen kun a gara don o fana don a fana don gara don kɔrɔ la ale dasi gasagilen o filɛ man di o filɛ man di ala ne ma ɲɛ a kɔ n'a labɛn ko nin kɛ k'a ɲɛ a banna nka a gasagilen man ɲi a ma ɲi a ma ɲi o tuma ka Fati yɛrɛ fo ka Banba fo ka foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ ye nisani i yɛrɛ bɛ fo k'i barika da diɲɛ don o don i k'a dɔn wuli ka jɔ a bɛ galabu ko fɔ nka tu es paré aujourd'hui encore a barika ba ɲini a barika ba ɲini a barika ba ɲini tu es paré encore ni y'ale bolo nɔ de o k'a don gara la k'a kala k'a don a la ka tila ka ani yɛgɛbɛ k'a kɛ ka jan nisani k'a fo fana Kadijo o fana Yusu kanuba ka fo k'u barika da anw n'olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka so fila masa barika da Jabaru Wahido n'an ye so fila masa tanu k'a barika da kɛnɛ min ka Rasulu bɛ waleɲuman dɔ ye k'a barika da nɛɛma ni kisi ba ye Ala k'o jidi a kan k'a masaw fo Yusu sara t'an bolo ka d'u ma an tɛ se k'u sara yɛrɛ fana se min o ye tanu ni barika da ni waleɲuman dɔn ye ka laban ka dugawu kɛ sa hali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiyaw la foyi de kan'u sɔrɔ tun min b'u tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dalen ye Ala k'o nɔgɔya u n'a ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo faso kɔnɔ ani faso kɔ kan filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye k'u ka bisimila u dun bɛ bisimila minɛ kɛnɛ min kan o ye kunnafoni kɛnɛ fana ye yaasa k'u bɔ kunnasiri la anw bɛ i k'a dɔn fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kuma ta kelen kelen maso min b'a kelen kelen fɔ ni tɔw b'a kelen kelen ta Yusu o kumana o kelen kelen minnu bɛ sugandi i n'a fɔ tiganikuru na kumaba ti ban o kumana o na k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala ka nɔgɔya u ye ko ɲuman Ala ko nɔgɔya anw yɛrɛw ye kuma a ye fila ye dafa kuma bɛ dafara kuma bɛ Ala kana an dafara kuma don a da dafa kuma n'o kɔni nana ko faso jɔ don an b'a ye an b'o pu yɛrɛ an b'a pu ten k'a yiri o kumana Yusu o kumana suya kɔlɔtigi nɛgɛ sujurutigiw anw ka ŋanaw don olu de b'a mabɛn ni k'a cari Ala ko nɔgɔya u fana ye ko bɛɛ k'i bisimila muso fila ani cɛmisɛnnin kelen mɛlɛkɛnin kelen c'est bien jarré c'est bien jarré non aujourd'hui c'est bien jarré mais don dɔw la tout est guanaba cɛ kunkolo ninnu surtout makile makɛndisi makanaki de sa ni fɛ ni miiri a bɛ n fɛn de fɔ Toko voilà casque d'homme là non cɛ kunkolo ninnu ce n'est pas même pas joli s'il y a pas femme il y a pas joie wallahi so de vient faire du soir d'âme no woman no cry voilà merci no woman no lie voilà merci c'est bien clair mais quoi il faut qu'un soyez Traoré Nisani bismillah
mura la kanguna ja ala ka sawu nyuma ndama o ikado awami yantna bla dagrinda la bien ne do akunda menedo ka do donge ya rabbi ala ka alatma ko nyuma ndama ala ka jamana mbasigi ala ka jamana mbasigi muro ni mamunu ma famiyalike ala ka akili nyuma nduma munu ye famiyalike albi angandi minanja muro jamana ndi ma wara bolo ko abaunde bolo o na bwana tita kodo wara itita faranzi ne tita kodo wara tita Niger mambi to akono yani ajara wo akoyara wo esona wo imason wo abena wo amaben wo ni ba kono fere nyina akanya abana ko ni bia wo abana wo fere nyina akanya fonda galara atifu anshiko adanu ga yarao atifu anshiko mala angata fedro ngamuro ni yesa kunda ikasamne chikola abekoma onye saku minede awo nama bla choko dondoro abana abanzo adeklana kana soki fana abana o tekeyada o ma kuna funi folo ane ba di mage dia ndina mne ko saku mne choko mi abana ne ko kuna funi mne ndo ko parati bola de abana o kuna nouvelle horizon ba leta ni ya leta sa yusu iba ikafo mi toguna atraure ale fasirike anyebi mi nyi kado CDAO amanye ma ukanywana jere balale fe mi kado ko mi nyaunga mwono boy franje fanga mwono boli amba ka to ni jama fe yusu ay wakuyu changu joro mina we kalota fla fuka ta kalota ani woro ma Goodluck Jonathan kama kono ne dobo mako ya tukuni ne ko anti yanti ni China so dama muzo nyere mabobli ne dusubuga chin sande etinye ta gasigi ta ma babali laban na ge fatobli ngo na le fana nano la abna jet privé de la epino kara primu medama bon allez c'est dawo madatuwa allez do roj men fe martani on a na murtani fe na si na nyemi voye agatofo ga kana ni chie kana opembe ankuna ya wajibi ka twara ma teke ya de dan na kuyo yala katui abana ache nyira nige shitene nabli naka fugula mpai no maral ni na manga ala ka hina mangala la ko kopia ka fugula ngoya ya kopie di kabai mangala ya nyeboro ka bamfla do jugo fede abana yo damne fobi abana idu ni mangala tikile ya omulu ndesani yuso Goodluck Jonathan ikado ka kanga na onve atuguni ko kana nisigi ka kuma ka to daku unanga furaje fanga mauni nyonche aka jami uka jere bay ko conference o mi ni yo boloda kado communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ale kuma la sunu ya teseri o yewa ye jere balalenge ka beni jumaye be mi mars kalo ikle muga ani duruye kuna ba fulani muga ni fulasa ina akera Ghana ofaba la ko akara okmana femi ikado president mimbe uluka ikado chemsomai femi nanae nana ikado alede ni ko belaje bismillah banana ke nana ado akufo ado ko nana akufo ayre to mandi nana ga kumbo mandi to mandi afnati bana to mandi chemai timange abana nana akufu ado nana icheto okuna yusu femi garo ka fosome extraordinaire femi wolo be sereo amanyema uga faranyonga Jeremy nu yake akera ikado abek meboli la hala minga ikado oye Mali la jine ko nakiri ani Burkina Faso olu ka ikado jamana utabolo be chugo mina sisa ka bebe boloka ikado toflanye dalam ne kala ko intu ma onde kungao toflay we dalam ne kala de yusu dalam ne kala do okuna ko femi mbora uka jere balale ngono ye wele bla ikado manyema uma ko chugo mina tanye sega sabati Mali oni ikado lajine ani Burkina Faso uluka ko tabulu lani wati na okmana ikado ka jere balale minu ya sigi akera ikado dokera ka bene alamusa donye fevrier kalo kle sababa fulani mugani fulasa ina o ni vana foro flo ko ni yusu minye ikado la hala mimbe Mali la bi no ya politiki ko ni ikado ka fo akala kana ko na ko tabulu ye ko sereo manyema o aku ye kala turu aka ka fo ko jongo ala ko minye lakana ko ye ani manifu ga tabulu ko gele u bala ko wako be ka buruja dongo do katafe ko ka sabu ke jatige wala ke ba tigila mauka dangare wala ni binganu nye o ko wolo masiri tabati to ko civility to kulu dangane le doka mami dangale doka e ko ka kala tawo jamana kuna jago ya abana ni ka kuma fulaide ni ko ni
o kuma yusu fe mi ka do ko fo aka famu ka fo ku ka jere laba mi ngera fe mi ka do ye che kuma fola mi black na ko mediateur ale nana sede o to la kuma la on ve anno kana nye foli ke on nye ka beni marsikalo kletani chegi ana gle muga kata sa kle muga ma ba flani muga ni flasa ina ananga franje fanga ma uye nyonye o ale nana kana wati do de boloda o ya soro on wana tuye wati do fo be make ola nga teremelu kera ko la kaba on yere soro teremelu ma iko masire on nye do ona abana kaban suna tremeli mo nyedo na no o ko tremeli yera ko la awnye sansaba ko to e ka ke ika do kalo muga ani nani o be sanfla ko fo ko be farasa e kalo ta ani shegi temene inga ka sabu ke ko ni temena ka ba nye masika soro ko la kona yusu mi nyi ka do ko la hala be chugo mina ku ya prepare la tige ka fo ko gele ya o be ya chiedo ko politiki ko gele ni lakana ko gele ya ko o be jie fa ambe fe ambe ro mi go bi o ko nga kwa anga tili ya jona ko ka boni wati bolo dalenye mi ni obisika ke ika do be ka benganye ko yasa jamana abika buruja kata fe chugo me ani egele ya munu mbika faraka ko olubise ga josrala mi yesire o manyema wi ko ka do kulu ga nimisa yoro e miye kulu nyebala ka fo ka nga manyema o ka hwajute ulukungle na ye ay wakube ko on te fega ke uluka fole kulu ye wele blaika do ka fo bela jelema fa angata ko ga nyon kumbe ko minyi ka do jere krengere ne nye ka kun kunye ko gata maliko kuma fo ka nye sura akula ya sai ka do lafiya bina chugo mina o kunga ko minyi ka do okoisa ko sire wo ku ye ka do ka fo folike u ga mediateur ko begise to tama mina uni aunje ko ni ku bo fo ko wale nyuman do ay wako minye nga amase kali bi kuma kan wati bolo dale sura mulo ko jebe keni minye ni ambebe se ko ke to mina amse ga bogele ngono jona kala ta ukake aunga jamana kono ko ka bla uchugola o ko minye se de o ko manyema uyanga ni asiri chugo mina ani Union Africaine ani ikado Nations Unies ko lu yanga ni asiri chugo mina ko ulude ikado ka fo afoni fo chugola ka kete ni kuma de batterie la uka jere balale ngeneka yusu ko franja fanga ma ko lute o kunge na ngono kulu hakilina toyi kulu ko ne 20,000 vo de 30,000 go sigite mingo kalota ani fula kata se kalota ni woroma ko de dagale doango franja fanga ma o ye numi mseka ke mono boye ni nyeni jekulu sabaka haklina ye anu ka kuma kanye o ko no tefiu ko ango franja fanga ma o kikado ka boku ka kalata labe ko kalata ka labe jona ko boloda o kulu yere tuyeni kuma minfo ko ni bengera la ko kumidda mine kado marsikalo kleta ani duru temene ba fulani mwani fula saina o ku ye kado ka jere sembe wenga ni asiri ko mi u ka che kuma fola e ko abe sigika na malila ya tu anonga franja fama ko alibi anganyi ni ko ka nyo afamu ko ka wati kerengere ne buluda ka ambe bisega beminga abete meninga on ne ba anga haju da ya anda ango sanduru ayo gule ya ko gule ya anye tremelike kalo bisa bani woro yi o benata ka tremelike kalo mugana ne anyo mi mbobode wiro fe ko ambo de fiale do ku ba to gerenta andala o de unye dwana abana antu manga so tremeli mawo ne eko kama so tremel ma do mso do bora uluko ko on ne bi ka sama me on nyan se ke sisa sama libe fa nyime fa abika sama mi mso do bora ka foko pavoro ngara keme pavoro ngara keme mi malange mo mamede korote koro warkai nzo koro warkari maliete ay basra bo maga na koro warkai maga ali maga po warate keme bueno ali ni tarahabu habu gunga ya famuwa yoro mati habu gunga jide ofido ko bro menna sandongo do wallahi dongo wula bulgo ale se ganna ko kuma fewa ya tabta ganna ko kuma fone poro na ile en nyina ma ay poro na ile ina ko sen na nyina ma jojila akana na mo papa na dai so obu ni bomi ne ay iba so ni bolla ko ta yuzu amete na kuna foni ve mi garo ka fo ko o minfle ko kuma na ko oluko na aklina yoye ai wa nunu je kulu uye ni kuma voka kunga dam na marsikalo ina ko che kuma vola bina ko yasanga bekele ga ko ka ko ere kunje sa ai wa ko mi yi garo fam vla beki seke ulu bu seke ngan seke to mi na nyangili mi be on dala ko ka wuli de de wo ku ko ni bambale do ni yoro ndela ko ali binaka biya kulu ye ikado sanction mi tano nyangili ka bi janvier kalo kile ko non do ko be to senade
ko kuma bɛ to senna ko nka ko ɲangili fana bɛ to senna ko hali n'a y'a sɔrɔ a fɔra ko ka ɲangili wuli hali n'a y'a sɔrɔ imuwata wulila CEDEAO kɔni balannen don a ka ɲangili in na k'a kɛ sama nigita ye anw bolo o kadara kɔnɔ ko min ye ɲangili ye ko i k'a dɔn k'a fɔ k'olu bɛ jɛngɔmaɲɔgɔnw fana ɲini ɲangili bɛ senna k'o ye tiɲɛ ye ko nka ko jɛngɔmaɲɔgɔnw ka Mali dɛmɛ adamadenya yɛrɛ sira fɛ e ni Ala cɛ nin ye kuma kelen aw ka maa min ɲangi e bɛ k'a ɲini ko maa wɛrɛ k'o dɛmɛ an dun bɛ fɛ ni Moro o ye ka masalɛriw bɛɛ wele yan ka tila k'a fɔ ko wari kan ka don anw ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ jɔ Moro tiɲɛ yɛrɛ la an ka gouvernement ye baara kɛ an sara a ye mun diya an ye Moro n'an ma ɲa n'an ma ɲɛ bɔn ko a ka dafiri ni Ala ca maaw t'a fɔ ko kuma min anw fana ye Maliden n'a ma ɲɛ bɔn ko a ka dafiri a b'a yɔrɔ de la sa c'est ça donc kɛra Jajiri fasa la Jajiri yɛrɛ tɛ fasa ye fɛ bilen o kumana Yusu o kumana ko ɲangiliw bɛ to yen ko nka k'u b'an bɛɛ wele k'an ka bɛn kelen kan k'u bɛ jɛngɔmaɲɔgɔnw fana wele ko olu ka Mali kɔkɔrɔma don ko k'a dɛmɛ adamadenya nasiraw fɛ k'u ka ɲɛfɔliw ye fɛn min ye k'olu ka hamina don fɛn min na ko lakanako bɛ ka i k'a dɔn gɛlɛya minnu sɔrɔ ka taa fɛ ko y'olu hamina ko ye k'u b'a ɲini furanjɛ fanga maaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ ko ka Mali lakanako bɛɛ lajɛlen sabati o kumana ko min ye i k'a dɔn u ka jɛrɛtɔ in ye gɛrɛ min filɛ n'o ye CEDEAO ye ayiwa ko gɛrɛnadenw u n'u ka i k'a dɔn maa ɲɛma n'o y'a nanalama ye o yɛrɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛna Mali dɛmɛ ko transition in ko k'a dɛmɛ a ka kologɛlɛya la ko transition yɛrɛ bɛ baara min na k'o fana dɔnnen don ko nka ko ka Mali dɛmɛ a ka lakanako la k'olu bɛn'u cɛsiri o la hali bi anw fɛ min ye Toguna A Traoré a ka nɔbila sɛbɛn nin ye anw y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ka bidon Makɔrɔnda de y'a kɛ hali bi n'anw ka Asimu Mata ko e y'i kan don k'ale e bɛ nana a ko fɔ wele ko parce que anw ye RFI ni fɛn in tigɛ yan nɔ France 24 ko o nana a fɔ k'ale n'o bɛ bɛn fɛn k'o ka ɲangili kura ta k'anw sɛgɛrɛ a y'a fɔ diɲɛ bɛɛ y'a mɛn a ma dogo ko ye Makɔrɔni forontolen de don a banna ayi ni denmisɛnnin ye musokɔrɔba furu i bɛ tan de dɛ jango n'i ye cɛkɔrɔba muso minɛ a la dugutigi cɛkɔrɔba bugɔ k'e b'i sigi i sigilen koba kan dɛ denmisɛnnin cɛkɔrɔba muso minɛ na n'i si cayara i b'a y'i ɲɛ la wa n'i kunna ka di i tɛ si caman sɔrɔ walayi Ala k'an kunna diya cɛkɔrɔba y'a ta to Ala ma a ma kɛlɛ kɛ a ma woyɔ a ma foyi kɛ wa a denw yɛrɛ ma kuma ja tɔw bɛ course ye ale bɛ ka madame ni Ala cɛ a y'a ka lakɔlidenya bɛɛ kɛ madame de fili la a ka kalan karamɔgɔ de y'a karamɔgɔ de don karamɔgɔ fana sɔmin'a fɛ i m'a ye wa fana ye non donc ni réclamation bɔra bɛɛ kun ou bien ne ekɔli min jɛra bɛɛ kun taa so fo Magaron e ko ani karamɔgɔ kun taa ɲɔgɔn fɛ a b'o kɛ sagi de minɛ ka tugu ko i n'a fɔ lakɔliden sɛbɛnba sabu n'an fana tun jiginna tan nɔ an ka composition papier an tun minɛ misi fɛ ka taa bila so a kun b'o de kɛ ka madame ka papier minɛ madame Bagaji o de laban n'a ka kɛ madame Marie madame Bagaji sera madame Marie Ala k'an kunna diya Moro indépendant an b'ale ta hali bi kuma na CEDEAO ka sommet min kan ani aw ka dɔn sariya sɛbɛn kɔni bɔra min y'an ka kiritigilamaw olu kɔni aw ka dɔn an ka soldadonbaw olu ye aw ka dɔn IEMOA kɔda dɛnɛn na Moro aw ka dɔn min ye CEDEAO ye u ka lajɛ min kɛra ko aw kalo 12 fo ka taa se kalo 16 ma o y'u ta ye Laginɛ président ko o y'u ta ye Laginɛ président ko k'u ka ko ɲɛnabɔ ye k'u ka Laginɛ ta to ye ko parce que olu ka jamanadenw de b'a dɔn gɛlɛya min tun b'u kan an'u kan ka wagati min kɛ walasa k'o gɛlɛya bɔ yen o kuma kelen de tɛ anw da yan san 3 Burukina m'o fɔ wa u ye fɛn b'o la ayi kalo 18 tɛmɛna an ko k'u ka san 2 fara o kan o tɛ san 3 kelen ye fɛn bɔra o de gɛlɛyara anw bolo anw tun ko san 5 ko an y'a caya an ko kalo 32 k'an y'a caya an ko kalo 24 ko pɛtu ko fɔ k'a to olu ta la ne m'a fɔ k'olu m'anw bange yan u y'o mɛn yan yala olu de y'anw bange yan anw b'u duwawu ɲini wa an b'u barika ɲini de Ala k'anw tɛ k'a to an bangebaw ni bangebaga filanw de ye n'o tɛ olu ɲɔgɔnna tɛ walahi a bɛɛ n'Ala cɛ Segu cɛkɔrɔba a' taa kungo kɔnɔ to Goodluck Jonathan yɛrɛ natɔ a kana Mali y'a ɲɛ la a banna ne ni Ala cɛ Moro min aw ka dɔn ni lajɛ min filɛ nin jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen Moro a bɛɛ lajɛlen kun tɛ yen koyi min ye jamana 16 yalima 15 CEDEAO jamanaw na aw ka dɔn ko jamana ɲɛmaa 5 de tun bɛ yen Moro o bɛ fɛn dɔ jira nka min ye aw ka dɔn a don Moro u ye Asimu wele i ka dɔn Asimu i ka dɔn aw min ye i bɛna wa u ye ci don Job da Job nana fɔ Asimu ye Asimu ko négatif négatif aw bɔ yɔrɔ n'aw fɔ dɔrɔn ale t'ale ɲɛda filɛ awɔ a ye négatif fɔ négatif o kɔrɔ ye dɔrɔn ko ta ka bɔ yen a b'a ka protège don a mun na k'i sigi foyi tɛ bɔ a la a jo don walasi
Maro mi awkado ni laje mingera mi awkado anga manyema o koni o masakata o mata chuko sila mi awkado ni jagulu munum bleni maro awkado sedao ni Union Africaine ani Nations Unies kolu koni olu bugara awkado mi bena kangalinga ko kalota ani woro maro awkado mi anga jamana nyemoy olu ko kalu bi sabani woro maro tlara kake awkado kalu mga ani nani ga benata miye awkado angoni ay kalota ani shege anyo ke katebe na miye awkado sanzaba ko min wora muro awkado ko bi be sanzaba ni tlama on ko bela jele ibe ka fo awa miye laje mingera muro allaje nyera la ko ko lutna ambargo wuli ka banguna miye ko ambargo wuli libe ke doni ko na tabolo fe muro awkado ni min blane ako sangjongo ni bito sena nyangini bito sena muro awkado panyonya obeto aninyanje miye awa nunu yopo ga anga jamana nyemau uluko ne ma femba volo muro ko ni be miye awkado jekulu do be no cadre d'échange pour la transition réussie muro uluko ni laje doke ani jekulu wara be ulu laje doke o jekulu yere ko awkado ko kalo konondo ko ka transition ba ko ga jamana nyema kurasigi muro wala sako be teme chugomina o jekulu inte maliko ofma ko ali bi mi awkado kala je kaylama do kola ko premier ministre do be premier ministre mi awkado o kasugani min te parti politique maye min te ma wore kam maye min ngoni awkado société civile maye o de se sogeli o de sogeli o de sogeli alete ay o de sogeli o de sugandi leni société civile M5 RPD do awo o de société mali société civile de société alimentaire nous côté de alimentaire société alimentaire nous be balulaw ka société na lu côté an gambe société civile min bora ka manganci ko jamana tabulu mai o société civile de ni premier ministre in sugandi amata parti to la de atara société civile to de la ale o de fleni o be fala jona tu mais ale de ni yo u kame mi ma wore de fleni u ko kame mi ma de wore de fleni anga ta dro anga ta barafe te bari badri no te kalo klem wan duru ko ntemena o temena président kura mayi o munu ngo kute jamana yere la ko domblo ko fe ulu fana mayi ambe kalo kle jol labi cadre d'échange oui cadre sugu muko kadri mi yelama ko be ayde jakulu de farale no nyogo échange te yelama ko be kuma kadri bi yelama c'est ka ke fenêtre Youssou amete meni kuna foni indicateur de renouveau na indicateur de renouveau ta mi ka do ko sugu ay ka do ko deset na ke sugu la dadu ngoni fem volo volo ka deset na ke anga sugu fiyo la i ka do sungole na otu ma ojoro na ko baye be jakulu mimbe no ye ka do ka fo muno nyesine do julaya ani ka do jawma fula kunya ulu nyana bolima Youssou ko ulu ya jira ka fo ku be maula hagila tike ka fo ko ka do dadu ngoni fem ku ndanyat na ya anga sugu la abada ko ma ojoro na nayi usungolo balla horoma min na to eniye gado koko dadu mun fo mina geleya ay wa juma do mi nyi kado ni nyema ya so yin be marsikalo klemu ga ni duru uni kado dongi waro dilaw yi nyonye direction générale de commerce de la concurrence olu ye kado o ma nyema no ye bugadari dumbiya ye ay nyefoluke ka jira ka fo ko mi nyi kado dadu mun fo volo kanga na joro ko ndanyate anga do fiyo soro abada sungolo bay la horoma la mi ka do ko sungolo ka ere kanga damne ni dogo kuina ko mana Youssou ko mi nyi ka do ni goisa bugadari dumia aleka fola ako ferene de balu tigera so mi na gweleya ikado dadu mun volo ulu kana ikado ndanya anga dogo fiula ka beni sungolo inye ko blagoro mi be ambulo no ye marale na amba fo mako stoko o stoku ikado ko mi yele do ko rebe jigifa ay wa ko ngai bai ka fo ko ali bi ko timina nde obistina ko ni camion ko ni bitaka siginwa mali ni jamana were chebe ki bai ka fo ko sugu fiete ndanya abada ko mona ko dogo fie ko mi nyi ka do ka fo ko dadu mun fo na soro akono blangoro yere ko e wasake ko kanga mauma mago gla ale no ma ikado ka ama mago gla venye ikado ko mi nyi ka do hakli galla tige ka fo ko dese ko ni ko tike fiu o nyini ngali tenguna Allah mi be songo yele ni ko fo aywa ko songo yele ni ko
k'i k'a jateminɛ i k'a dɔn taabolo dɔw don ko sɔngɔ yɛlɛni dɔw sabu jugu bɛ kɔ kan ayiwa sɔngɔ yɛlɛni yɛrɛ dɔw olu sabu fana bɛ so ya sɔngɔ dɔw bɛ yɛlɛ so ya o sabu bɛ bɔ o fɛ bɔ o dadumunifɛnw bɛ bɔ sigida minnu na lakanako ani taamasira gɛlɛya ani k'a dɔn sigida yɛrɛ a baaraw gɛlɛya min ye k'a dɔn transport musaka fana ye n'o y'a donni ye ka se i k'a dɔn a seyɔrɔ la o musaka ko gɛlɛya ko o caman bɛ i k'a dɔn sokɔnɔtaw k'o b'o gɛlɛya ko fɔ ayiwa ni i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu ne ye i k'a dɔn dilannikɛ cakɛdaw ye olu gɛlɛya min bɛ olu kan k'o gɛlɛya fana bɛ sokɔnɔ gɛlɛya o b'o ko fɔ nka min ye sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ dɔ ye min bɛ bɔ kɔ kan ka na k'o tɛ an se ye o sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ o bɛ i k'a dɔn diɲɛ gɛlɛya yɛrɛ de bolo ayiwa k'o diɲɛ gɛlɛya k'o bɛ mun ko fɔ o bɛ dɔgɔfiyɛ fana gɛlɛya ko fɔ ko gɛrɛntɛ bɛ i k'a dɔn fɛn dɔw ka dɔgɔfiyɛw la bi n'o ye diɲɛ dɔgɔfiyɛbaw ye o gɛrɛntɛ bɛ fɛn minnu kan ko foyi tɛ se k'a to o ka nɔgɔya anw fɛ yan k'a sabu kɛ ko o gɛrɛntɛ ye diɲɛ gɛlɛya yɛrɛ de ye ko min ye CEDEAO ka ɲangili fana nana fara anw ta kan dɔ fara dɔ kan k'o b'a bugu ko nka ko maaw kun hamina ni ka jɔrɔ ko a kana i k'a dɔn kɛ gɛlɛya ye dɔgɔfiyɛ la ko nka ko kabi CEDEAO ka ɲangili n'o ye embargo ye k'o kuma fɔra wa ko dɔw ye sɔngɔ i k'a dɔn a yɛlɛni daminɛ f'a bɛ maa ɲɛnamini o kumana k'o fana k'i bɔ yen ko min ye k'a dɔn waribondow ye k'olu ye anw ka bilankɔrɔ dɔw k'u y'u bolo biri o da la n'o ye k'a dɔn ko transfert interbancaire u y'u bolo biri o fana da la juraya o taa ka segin dadumunifɛn kow la ko transiti fana ko gɛlɛyaba de donn'o don la diɲɛ yɛrɛ fan caman fɛ min ye k'a dɔn dangandaw ye n'o ye pɔri ye i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yen cogo min a bɛ taamasiraw fɛ o cogo kelen na ko n'i ye taamasiraw yɛrɛ ta k'a lajɛ ko gɛlɛya barika ka bon ni jikansiraw ye ko sabu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye taamalaw ye k'olu bɛ gɛlɛya min sɔrɔ u ka taa ka segiw fɛ k'o bɛɛ bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔngɔ yakubali ye min sabu jugu bɛ bɔ kɔ kan ka na ɔ sokɔnɔ gɛlɛya ni kɔkan gɛlɛya n'i y'u fara ɲɔgɔn kan f'a ka minɛ ni hakili ye o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ o n'a ta bɛɛ ko an bɛna kɛ to ɲini jama fɛ an ka mara kɛ o n'o ye gouvernement ye u y'u cɛ siri sa ni k'u bolo don i k'a dɔn faso ka foroba wagande kɔnɔ ka tɔrɔmɔɲɔ don i k'a dɔn k'a ko dafɛ cogo min a bɛ se ka fo anw na ko min ye i k'a dɔn malo sɔngɔ ye k'o jateminɛna k'o sigi a fɔ min ma ko riz parfumé i k'a dɔn k'a fɔ 70 o y'o kilo ye o kumana min ye sogo ye i k'a dɔn k'a fɔ 500 ani 60 o y'o kilo ye tulu min bɛ bɔ kɔ kan ka na i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ taa i k'a dɔn 200 ani 40 na o y'o ye nka tulu min bɛ bɔ soya o ye 160 ye o sukaro k'o b'i jɔ 120 o la kilo ko ni maa min ye dɔ fara nin bɛɛ kan k'a sɔrɔ gouvernement dun ye i k'a dɔn kasabi bɔ ko k'a subventionné o subvention kɔni ye dadumunifɛn fɛn fɛn sɔrɔ ka na faso la yan ko ni cɛ o cɛ ye dɔ fara o kan i ta bila ni kunkuru subvention kɔni ye subvention kɛra dadumunifɛn fɛn fɛn na gouvernement fɛ tan nɔ ko cɛ o cɛ yɛlɛnna ni sɔngɔ sanfɛ o ye sariya sɔsɔ ye ko sabu n'i y'a ye bolo donna gouvernement ka wagande kɔnɔ ka o kɛ ka nin dagun a kun ye olu bɛ se k'a di dadumunifɛn tigilamaw ma cogo min na nin sɔngɔ in na ko ni maa min tɛmɛna o kan o kumana k'i k'i sigi ni ɲangili ye e b'a dɔn k'a fɔ k'i ye sariya sɔsɔla ye ko sabu gouvernement y'a dabɔ de a kana tɛmɛ o yɔrɔ kan ko a kɛra ka stock fɛn fɛn to sen na n'o ye subvention ye dɔrɔmɛ tɛ yɛlɛ o kan ni cɛ o cɛ y'o kɔrɔbɔ i ta fila ni kunkuru o fana k'i bɔ yen ko sɔngɔ min ni gouvernement y'o sigi ta a y'a sigi ka da ni hakilina min ye ka da a ka bɔta kan ko nka ko min ye i k'a dɔn gasi ko ye gasi ɲininkali kɛra i k'a dɔn Bukadari Dunbiya la a ko gasi kɔni ala la ko bɛɛ b'a dɔn o gɛlɛya bɛ fɛn min nɔfɛ bi a ko gasi gɛlɛya o ta an ka bolo kan an se t'o la wa ko diɲɛ dɔgɔfiyɛba yɛrɛ de gasi gɛlɛyara o kɔrɔ o dɔnnen don o ko gasi bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ka na o gasi min bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ minnu na ka na k'i b'a ye k'a fɔ ko n'a ta bɛɛ ko gɛlɛya i b'a dɔn a bɛ o kow la hali a bɛ bɔ minnu yɛrɛ fɛ yen gɛlɛya b'o la janko a bɛ doni ka na anw minnu fɛ yan bi o kumana ko min ye gouvernement ye k'o bɛ subvention min don gazi ko la san kɔnɔ CFA miliyari 5 gazi walasa an bɛ se k'a sɔrɔ an bɛrɛma sɔngɔ la i miiri nin na dɛ CFA miliyari 5 gouvernement b'o de bɔ san o san yaasa gazi bɛ ka d'anw ma sɔngɔ min na an bɛ se k'a sɔrɔ o la ko nka gɛlɛya sera hakɛ min ma ko a tɛ se ka sɔrɔ o la wa hali subvention tɛ se k'a to gasi sɔngɔ ka jigin ka se o hakɛ ma bilen k'a sabu kɛ diɲɛ gɛlɛya don anw bolo kɔnɔ fɛn tɛ ko min ye fɛɛrɛ ni dabaliw ye k'u kɔni bɛ k'o bɛɛ tigɛ cogo min na u bɛ se ka sira wɛrɛw sɔrɔ fiɲɛbɔda ka sɔrɔ dadumunifɛn tigilamaw ye cogo min na min ye Jamutɛnɛ ye ale ka nɔbila sɛbɛn in an y'a bɔ indicateur renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔlen don Yusu Moro ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman na an bɛ taa sugu la o ka kɛ an bɛ tila ka na an masa ni ala ka jɛ ye Moro min ye Jakpo Kate an b'u fɔ k'u wale ɲuman dɔn baasi tɛ an ka garijɛgɛ si filɛ
subu di man ne la kusibe ngodi ne far ay Allah ja shankli nga anene ka wa anene kala je na jaranda da dabla de da dabla na jaranda da dabla de abana ibendo moro namo mi ambe sebenta seben min namba tawe agura premier ministre shogal ko gala maiga ale ta make kata awe ka do doha ibe doha rodoa dubai te ayde dubai doha o Qatar de doha ne ko yale ke dubai yeso ya doha do muro awe ka do minyi anga gouvernement ma nyema atara ka ta doha atale doha muro atara ta malay ani awe ka do anga da feru muro u ko ne wuli ka jom minge uni awe ka do Sheikh Faisal oni awe ka do abaraka nyon ani premier ministre ikado awa minyi nyere la kabina tara nyefolike muro ako anga jamana ako minyi mali ko Carrefour wolonvla de do fo jamana wolonvla ko do kembe ka onna ko ori kanda tu ko ni ta do ani ko wajiche wallahi nga abina ta ambe balo ambe balo de Allah che muro ala se safiye ndo balo ka to ko lo ko no ten tori la ko ala ta fifa simbe ko no ko ayi ala ba de balo aba de balo moro mi awgado awa minye frontier wolonvla o de be aw konembe on ni awgado jamana waraw ni nyango celabo no Niger ako minye fleuve Niger o ye ko jibay ko ba en fer moro no bora awgado fleuve Senegal ko fana ba en fer moro anikado ko jisira chama mise ko chama mise mamba en fer moro ikado ko awadugo kona ko million fla awa hectare ko de ko nimpe ibise ka seneka yoro mina awkado ka vagale atila wati mina chugal ko gala maiga na fo awkado nununga ma nyamawi ulu ko ne ajira ka fo miye nyara la ikado ko lu na ko su ko bela jeleke uni malipse ka baraka jongo ve ko mina mangu wira lo adama mangu fura na so ro bonete ku ai ni ma kuni na tu adama gubla murodo boray ako anga jamana ngono ko baga bi boya ko baga chamambe anga jamana ngono muro ko awekado ka barake ka yoro min bato amse ka anga baga ning anga baga ngone namse ka ko nyana bo amfe ka bama yelema muro no ta al misigolo nanyi izini soroka misigolo aka sie katla ka tobi ka dundu afu e ko e gana ye befa gana yo be balongo misi gulo la ego kango to bi go dunya o be fanga amba tige ulaki ambargo de misi gulo bana ambargo de misi gulo de toron de gere do be toron du be gere du be misi gulo abana gana be ni bedu muruno boray mi awkado kango ni anga jamana ko anye awkado kori jar ko angara kori joro folay mi farafina ya awasanu kanye awkado joro sawana mambulo ko ba jira ka fo ko mi ni roko folay no Qatar ka o yoku be kana barake en vert muro no tabana ka boy anga awa mamunum be Qatare apti jo maka ma chamana muro kalaje ko luka sabe ko do bala wa Qatar ka nyunu fe mi nu mago be barkelaw la anga mali dombe munum be ka fo ado be diplôme bubulo do re be diplôme tu bulo wala sa ubse kata demen na se kadar Qatar ma o kado ka bara bawka muro aw kado ko na ke benganzebe ni anni Qatar ni nyanje Qatar ma nyema alere aw kado wulika joke ikado ka masuko bela jeleke ikado ko benganga teme ko wala sa o ko katele ajugo mina no tabana ka boy muro awkado sugal ko kala mega ako dungarangara na ke minye mali asorobo sombaw anni Qatar sorobo sombaw muro olu ka yuanye ka hakilna falenge wala sa awkado jamana plan numte ka bara nyona do ni nyanje ajugo mi nga ku hakili tuwirela oba premier ministre ajra ka fo ko nu ko ni nana muro awkado minyi nyini ve ka biga sorofe otuna ni misa tuko chila minye Yusuf al kuwati muro o ko ni ajra ka fo awani wala mi vlani minye awkado ka jakulu sigizenga jakulu mi awkado no bika sobuye kan ko nun nabe wala sa anga jamana fla amse ka barake anu nyanje tuko mina ambe gat no ka soro o bara dingui
ugo ka be keni sebe jamana fulani nyonche o kono kuma jara ngulu la note larabu jamana la bara de Yusuf be nyani na o ne jamana fula wa ku ko anga mamunu be ku ka papier la be ka jira ka vo u se ka baraka ko dogo ka bo ala anye do ka kuna foni soro jangu musulakaw ala jababu ka larabu jamana ula de nu bita barako ko Pedro Dora kadida ko etike nu yi kuma ile maka tsei ka ba ne siraiwa boneka sani ka buinya muro ne ya do fani magodo de muro be ma jigitike wa nga malidendo de be munu bang ambalom muso ani farafi de musoman do takata nu yo betla ko lu ke joy traité de noir abana commerce triangulaire ala ka muna ja ko o klebe senali bi ma fere commerçant ma ubi dimzu ndike ka boya fubu ka bara obla kata nga ala jaba ma bo foife abana ala ka ngisha muro ani mbo agora kono ni agora bla yusu ne be sebeta no 26 mars Boubacar Sangare ale kembe kay ka do cikela bado ka tariku fanye bi ni nyei ka do cikela bilibili ko Fajala Keita ale re ka do ka fo ko abe cike don fo ga dona kari samogo joledo na Fajala ka ya kanu ka dabakala bla watila ka murfa kala ta kana dozo ya fana farida Fajala ikado ka fo ko anai ka do cike buguri ka no fale mugula ko ke murfa daburu kono o kuma na Fajala ko ikado marsikalo kleta ani duru ibaye ka fo Fajala ku ya do dozo tona o kuma na Fajala aka ikado she atara danguna kui dan so ne ko be mi Fajala ye akele dozo ye o kuma na kuna foni acharna fa bela jelefe o Fajala kai da bakala blaninga mor faklata ka be fega dozo ya farida folo o kuma na Fajala ko akuna foni jara bela jeleye o minyi ikado ni chigala banye ni chigala bayele manaka kai kado mor faklati dala anake dozo bafana ye o nga dozo bayati gete ne yusu be mi ikado Fajala kai kanu aya kanuza ka donzo ya ere ka farida ni chike wati sera kona absika akada bakala tanga no yibwala wa murfakala abisa antoke no yi o kuma na ere sigoro beredo yoro mima gado ko tumujima kale betu ko to arrondissement fe wagar sangare ka fola ko Fajala ere bangi duguye juwe kalo kile muga ani nani ba fulani mugani kile sa ibai ka fo ko fe mi Fajala ye ale ka do de kumota sira mine a waati la a y'a sɔrɔ a donso bulambulani don a ye kɔnta sira minɛ o kumana Fajala k'a bɛ taa a ka foro la a bɛ deli ka taa a ka foro la sira min fɛ i ka dɔn o sira kelen in Fajala i ka dɔn a y'o minɛ nka i ka dɔn sira wɛrɛw olu bɔra Fajala bɛ kini ni numan lajɛ n'a bɛna sogoya ɲɛ la yaasa a ka taa naji ɲuman kɛ ale na da sɔgɔni ko Fajala a tora o ɲɛ yala yala la k'a na i k'a dɔn fɛn ɲini ka taa i k'a dɔn musolakaw ka naji ɲuman kɛ so a ma fɛn sɔrɔ Fajala y'a ka morifa a y'a bila i kɔrɔ a jigi yɛrɛ tigɛra sa a ko k'ale tɛna sogo kunba sɔrɔ bi kuma tɛ sogo misɛnnin ma ko bi ta k'ale ma n'a naji foro bi Fajala o kumana fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ a y'a ka morifa a ye i k'a dɔn i jigi yɛrɛ bɔ a tili kan ko sabu ko sogo tɛna ye Fajala b'o la i k'a dɔn k'a fɔ a na kɛ wara dɔ fana o ni a waramuso ni warakɛ olu fana folofololen bi yaala la kungo kɔnɔ o kumana Fajala a ma deli ka ninnu ye fɔlɔ koyi nka ninnu ni Fajala de tɛna ka na bali ɲɔgɔn na ten olu ye sira tigɛ Fajala ɲɛ Fajala dun ye morifa don a foroko la kaba k'a bila kun Allah akbar ko glo ale ɲɛna ko muti ci bi ale y'o kɛ a ma doso ka ngi labɛn ma bɛ waati bɛɛ dan sɔgɔ sa ko doso de ye sɔrɔdasi a banna faut être sur le qui vive à tout moment o kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ waramuso ni waracɛ olu sina ka sira tigɛ Fajala ɲɛ Fajala jatigɛ kojugu a ma morifa jate minɛ bilen dɛ Fajala ye i k'a dɔn a kɛ sentigɛ ni ko laban ye a ye poussière wuli Yusu a ka bon hakili ma dɛ yaasa ka taa ka wara da haraba fasɛrɛ tatɔ o kɔni maa kɔni t'a dɔn mugu o k'an bɔra cogo min na mugu k'an bɔra o ye dɔ fara Fajala ka vitesse kan Allahu akbar ko da b'a kɔrɔ ko wara ma taa fɔ kari dɛ Fajala ni sentigɛ ni ko laban min ɲɔgɔn na ko Fajala bɛ sira yɔrɔ min taama i k'a dɔn lɛrɛ kilancɛ kɔnɔ k'a y'o kɛ miniti damadɔ ka se buguda la a selen buguda la n'a y'i kanabɔ o kumana donsotɔw olu wulila sa sekuru farala Fajala kan u taara kungo yaalali daminɛ ko Fajala ma nkalon tigɛ a y'a ye de koyi a sera an ma cogo min na nin ye nin ye de koyi u taara Yusu ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ Fajala ko a ye wara ninnu ye yɔrɔ min na donso ye yɔrɔ lakori
ka to ka wara ɲini sa donsoya tɛ taa ɲɔarili kɔ donsoya tɛ taa i k'a dɔn ɲamadali kɔ u bɛ ka wara ɲini waati min na i b'a ye Fajala ale yɛrɛ boli min kɛ n'o tɛ ɲini k'a f'i ye fara sa Fajala ko k'ale yɛrɛ kɔni sɛgɛnnen don tɔsi t'ale la k'a bɛ t'i sigi jiri kɔrɔ ko k'i lafiɲɛ fɔlɔ Fajala taar'i sigi jiri kɔrɔ ale ye hakili latigɛlen k'a bɛ n'i lafiɲɛ Fajala y'i ɲɛ yɛrɛ bɔ tuni kɔrɔ a ɲɛ bɛ la wara min bɛ Fajala la Fajala filɛ bɛ Fajala filɛ bɛ dɛ nare maga mandenga Fajala filɛ bɛ mala warala ko wara bɛ ka Fajala filɛ Fajala bɛ ka wara filɛ Fajala ɲɛ da wara ka donso tɔw bɛ ɲɔari la fa wɛrɛw bɛ waati min na ale taar'i sigi jiri min kɔrɔ ja wara bɛ o kɔfɛ tu la ye o kɛn bɛ k'i ɲɛ bilen bɔ Fajala ye kule kan bɔ cɛkule don dɛ a ye cɛkule min bɔ k'a b'i pan ka yiri minɛ a bɛ yiri min ju fɛ Fajala y'o yiri jɛ ka n'i dasi dugu ma a kirinna ale kɔni bilala wara ka merci Fajala kirinna Fajala wara nana ka n'i susuru Fajala kɛrɛfɛ a bɛ to k'a sɔnni kɛ ka Fajala waasi ka Fajala waasi fo ka taa Fajala ɲɛma tigɛ Fajala ɲɛma tigɛra k'i ɲɛ kɛrɛ bɔ ka wara ye Fajala y'a yɛrɛ kɛ su ye Kayita mande kɛta de Fajala yɛrɛ kɛ su ye wara a na kɛ wara fana sɔmina wara tɛ taa Fajala tɛ wuli Fajala kulekan min bɔ donso tɔw ma yen sɛgɛrɛ sa wa u nana sɔrɔ wara susuru bɛ Fajala dalen don ko wara ye Fajala faga ka ban ko wara Fajala filɛ n'an ko an bɛ mugu ci wara la kisɛden na Fajala sɔrɔ an bɛ nin kɛ cogo di Fajala yɛrɛ dan bɛ a ɲɛ bɛ donso tɔw la a y'i kuni kɔrɔta u y'a ye a ma sa ko Fajala bɛɛ bɛ k'i ka fɛɛrɛ fɔ fɛɛrɛ yɛrɛ cayara Fajala ma a t'a dɔn a bɛ kelen min kɛ ka kelen to yen Fajala dun ka morifa fana n'a bin yɔrɔ man jan nka k'i bolo mana bɔ k'o ta wara n'a dɔn k'ale bɛ ni la dɛ o kumana wara bɛ to ka Fajala kɔri Fajala b'a yɛrɛ kɛ su ye Fajala b'i ɲɛ kɛrɛ bɔ k'a ka morifa lajɛ a tɛ se ka taa donso tɔw tɛ se ka mugu ci o kumana u tor'o la fɛn min ye k'a dɔn Fajala ye sa a yɛrɛ kɔni Ala minɛ sa a bɛ kɛ min ye a ka ko ye a y'i miiri ale k'i pan ka wuli wa n'a dun ye yiri jate se ye a ko banna ko Fajala lataw a bɛ ɲiginna farikolo fini bɛɛ farila fini bɛɛ ɲiginna Ala ni wɔsiji wɔsiji sira ni wɔsi man ɲi dɛ o kuma Yesu ko donso tɔw ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ olu ye mugu dasi sanfɛ ka dasi sanfɛ yaasa ka wara jatigɛ wara golobara ka wuli ka para dabadɔ kɛ ani Fajala k'i pan ka yiri minɛ a si ma kɔrɔ Keyita Fajala y'i pan ka yiri minɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka t'i sigi yiri balen na fɔlɔ ka ja Fajala pantɔ ko mugu k'a bɔra yɔrɔ dɔ la kisɛden ma wara sɔrɔ k'o bana wa wara bananden fana y'i pan Fajala nɔfɛ ko f'a ka Fajala caro yani yiri sanfɛ a ye Fajala jɛ ka n'i firi dugu ma i k'a dɔn wara bananen Fajala a ma se k'a sɔrɔ o kumana min ye donso tɔw ye u sɔrɔla ka wara tɔni lase ko Fajala ka jigin a ko pɛtu ko fɔ wara su ka bɔ jiri kɔrɔ wara tabiya ye koyi Segu Gino ka masara muso kulo bɛ na Fajala Keyita i sabiya Sedina ne e fa bi i doit kɛ Sedina ndesani masara muso bɛ Segu bugu la ye Segu bugu la awɔ ndesani o kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ Fajala a ko k'a ka jigin ko pɛtu ko fɔ warasu ka bɔ jiri kɔrɔ o kumana donsotɔw ye fɛɛrɛ sɔrɔ warasu la waati min Fajala sɔrɔla k'i cun ten jali o kumana ko min ye Fajala ye ko cikɛla yɛlɛmalen ka kɛ i k'a dɔn donso ye ko nin tun y'a ka worobilanjila de ye ko an bɛ yɔrɔ min bi ko ɲininkali de bi kɛ polisi ye jumɛn bɛ se ka fɔ Fajala kun Ɲagara wa Murasa wa Janjo wa Ndana wa i k'a dɔn k'a fɔ ko jumɛn bɛ se ka fɔ i k'a dɔn Fajala ko wala man jaro de ayi Marasa bɛ se ka bɔ a kun parce que a bɔra saya ko la a bɛ se ka Ndana fana don a bɛ se ka Ndana fana don Bokari Sagare ale ko k'an ka ɲininkali kɛ ko polisi ye jumɛn bɛ se ka fɔ Fajala kun dan sɔgɔni ko o kumana ko donsokɛ ko nin a porokotori min kɛra nin na k'o yɛrɛ kɛra Fajala a kɛra sababu ye k'a jo donsoya la k'a bilama ko sujurutigi don dɛ nka a ma kɛ gansan a kɛra wara ka porokotolen kɔ ɔhɔ kumana ko Bokari Sagare ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a saba ka bɔ 26 mars kɔnɔ Yusu ka bidon bolo Moro an ka taa Segu dugu la Segu awa kadɔ 26 mars ale kɔni ɲanamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye 26 mars awa kadɔ don 8 mars 26 mars a ma kɛ de le martyr o tɛ don awɔ ale ye donba ye an ka jamana awɔ 8 mars ni 26 mars nin bɛɛ mars kalo in kɔnɔ donba dama de b'a kɔnɔ n'o tɛ anw ni musokisɛtɔn jera 8 mars de kadira kɔnɔna na o tɛmɛna an bɛ 26 mars de la mais Adamu Jabate ko k'ale information sɔrɔ dogodogo la ko ja k'u taara mercenaires ta fɔ Burkina
kana muso tata jawara nan ka oke o de tiɲɛ k'u taara mercenaires jaja u taara joueuses de ta fo Burkina ani Côte d'Ivoire ninnu ani Aziz Kulubali ninnu ani madame Jara Aziz yɛrɛ muso kisɛtɔ ma o Aziz yɛrɛ de tun ye sélectionneur ye ja awɔ k'ale de tun ye entraîneur ye munna sera Diko jaja u y'olu bɛɛ ta sélection na Allahu akbar akbar nin bɛɛ kala Adam Jabate de ne la sɔmi ale ka enquête ni recherche de bɔra nin jaja on a tabi an kun ɲini k'u ci han wa i tanti wa i mun do o de talen bɛ parce que ale de ye muso kisɛtɔ président den de don den Tata Jawara kɔni madame Kɔnɛ awɔ den de don sɛbɛ la cogo di fɔlɔ bon tata ye n den ye dɛ n'a bɔ n denya la dɛ n'i y'o kelen kɛ o tɛ diya n ye dɛ tata balimuso ko i tɛ yɛrɛ da olu ka cɛkɔrɔba kan ko k'a f'i ɲɛna ko cɛkɔrɔba dun mɔden de y'i ye Modi Jawara kɔni Sanankɔrɔba ale yɛrɛ ta o tɛna kɛ mɔdenkulo ye ale fana ko mɔdenkulo de kɛ ne fɛ moi j'ai compris ne y'a faamu a tɛ tɔɔrɔ an ka taa Segu Sikɔrɔ ani Balazan min ye a k'a dɔn Segu 26 mars a k'a dɔn nin don ngɛrɛngɛrɛnnen walasa jamanadenw an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o ye réconciliation ye so belebeleba soboli a k'a dɔn o kɛra Segu min ye a k'a dɔn Grand Prix Kumala Transit Transport maa wɛrɛ tɛ i k'a dɔn Ali Kumado PDG a k'a dɔn Kumala Transit Transport min ye Ali Kuma ye muru a yɛrɛ denmisɛnnin don nka min ye a k'a dɔn jamana ka yiriwa sira ani jamana ka taaɲɛ sira muru k'a dɔn a m'i bolo jigin cogo si la min ye Ali Kuma n'o ye a k'a dɔn Kumala Transit Transport ye muru ale de tun ye a k'a dɔn min ye a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma taraka d'a ma muru a k'a dɔn a kɛnɛ gansan min ye a k'a dɔn so a k'a dɔn Karakiw ani Domin Karakiw olu kɔni ye boli kɛ muru a k'a dɔn soboli ka di ni ɲɛnajɛ caman je muru a k'a dɔn min ye a k'a dɔn Kumala Transit a maa ɲɛma yɛrɛ n'o ye Ali Kuma ye a n'a ka délégation u bɔra a k'a dɔn min ye Bamakɔ yan ni k'u kunda Segu kan muru a k'a dɔn a kɛra bonya ni karama ye dɛ min ye a k'a dɔn Segu dugutigilakaw ka taa fara i k'a dɔn alimaminakaw kan ani k'a dɔn min ye Segu maabaw ye muru a k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni u ye wuli ka jɔ kɛ ni ka duwawu don kɛ muru a k'a dɔn hali bi Mali ka basigi ani Mali ka ɲɛta muru a k'a dɔn min ye hali Segu a maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kan muru u ye foli ani tanni kɛ min ye sokurusi ye a k'a dɔn an danbe don sokurusi nin bɛ k'an ka jamana la kabini lawale ni maa minnu nana k'a fɔ k'u b'o waleya a k'a dɔn Segu kɔnɔ yan muru k'olu bɛ foli ani tanni u b'o lase a k'a dɔn Ali Kuma ma n'o ye Kumala Transit Transit Transport nin hakilina min taara muru a bɛ don cadre min kɔnɔ o ye paix et réconciliation ye paix et réconciliation cohésion sociale wa ne yɛrɛ fana b'a bila cadre min kɔnɔ o de ye souvenir Bakarijan Bilisi Segu bɛ wuli Segu ka kɔrɔ ala a ye hakili jigin super bitɔn na ye dun ko di tiiri ko kɔrɔ de Sebugu cɛ wolokutobaw u taara kunna ta Bilisi kara kɔnɔ Bakari pa o bɛ wuli Segu ka kɔrɔ dɛ ko Kuma taara layidu de a taara laada de timɛ a banna min ye a taara laada timɛ muru a k'a dɔn Segu a maa ɲɛmaw maakɔrɔ ni denmisɛnninw muru kɛra ka soboli yɔrɔ fa a kɛra nisɔndiya ani bonya ye min maa minnu kɛra ɲɛmaw ye muru a k'a dɔn jɔnjɔn dira olu ma ani k'a dɔn min ye Kasabe muru k'a daminɛ Karaki ani Demi Karakiw la ninnu bɛɛ lajɛlen boli la o tuma ni Ala sɔnna ma ko nin ye ko daminɛ nin t'a laban ye siɲɛ wɛrɛ an bɛ taa Segu kɔni ani Ali Kuma bɛ taa ye an b'a fɛ yen fɔlɔ Baminaw n'an bɔra yen ka taa nin ko sokow bɛɛ ɲɛnabɔ k'a ban an bɛ taa Marakala ka taa an ɲɛ da Dadɔ kan ka sɔrɔ ka na Dadɔ si kɔni Dadɔ muru min ye an na kunnafoni da fɛn fɛn tulo b'an na faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ko Fajala ye Tarawele Fajala wa Keyita don Blanki Jara fo n'a y'a sɔrɔ Fajala in bɛ olu Fajala wɛrɛ bɛ yen n'o tɛ nin ye Keyita ye muru nka an ka musokɔrɔbaw bɛ yen n'o ye a k'a dɔn Madame Tarawele Sokɔnɔ Sukɔ Jelibugu la ani Madame Tarawele Yayi Danbele ale bɛ Kɛnsamugu ka taa fara denw ba Ɲugutu Danba an b'ale fo yan fo Kati Malibugu ka fo nin sanga in na k'a bɛ Diboli k'a ka dugawu k'an ye kabali bɛ si min na fɔlɔ ale bɛ yan a tɛ k'an bɛɛ da ni Ala ka jɛ ye a k'an bɛɛ